n'a ye i bɛ taxi bɛ k'i bolo a b'a sigi a b'a fɔ k'i ka teli c'est à dire beretigi a m'a fɔ aw ka dɔn kɛ aw ma dɔn kɛ et puis a nana ni bere kelen in de a ko k'aw ka dɔn de kɛ a taara k'an ka dɔn kɛ ne ye kirisini to dɔn na a kɔsɔn ne y'a bɔ e ye dɔn kɛ mun na mun na ne tɛ dɔn kɛ mais mun na taximan tɛ nana ne tɛ dɔn kɛ mun na taximan tɛ mais mun na taxi ko u nana n'a ye de u nana ni badara ye de u nana n'a ye dɔrɔn u nana n'a ye de ni taximan ma nana ye ko taxi de nana n'a ye sinon an ye badara ta ne de y'a ka bere minɛ bara y'a yɛrɛ minɛ han ko ne a kun b'a kɛ an ka baro kɛ sa a ye bila an ka baro kɛ sa a ye n bɛna fɛn dɔ f'i ye ne da ye kɔlɔn kɔnɔ fatɔ ninnu filɛ u ka kegun dɛ mais i b'a dɔn mun dabalibaya bɛ ne la jo dɔ fɛnɛ de tun b'an ka yɔrɔ la quoi c'est à dire mécanicien de don i b'a dɔn mɔgɔninfin man ka nɔgɔ kojugu dɛ parce que n'i nɔgɔla kojugu wala u bɛ bali ka fɛn dɔ kɛ n'u ye petini faga o de la mais nin ta nin ma faga dɛ o ye nin minɛ ko fatɔ de don mécanicien o y'a minɛ ko fatɔ awɔ ko fatɔ de don ka taa n'a ye fatɔ mun na ale ka fini de kun nɔgɔlen don sa fɛ an ka du kun tugunen bɛ du mun na e bolo e ɲɛ y'a ye ne ɲɛ ne ɲɛ a ɲɛ u ye fatɔ minɛ u ye cɛ minɛ ka taa n'a ye fatɔ faga yɔrɔ la n'i bɛ kuma kɔ i bɛ to ka mɔni lajɛ mais n'i y'a kɛ pressé ka taa ayi sɛbɛla n bɛ ka tɛmɛ fɔ kuma kɛ nugu k'i kɔnɔ dɔrɔn i cɛkɔrɔbatɔ galontigɛ ka di e t'a dɔn sa dili mécanicien ni patron mɔgɔ bɛ fini dɛ n ko fini ale ka fini fara-faralen don fini nɔgɔlen don cɛ fɛ u b'a fɔ i b'a dɔn o de la u b'a fɔ mɔgɔ ye cogo de b'i ka batigɛ sira nɔgɔ effectivement n ko jɔn o muso ye filani de mais a taara bɛn ni filani dɔ ɲɔgɔn ye mun t'a muso ye a n'o donna so kɔnɔ voilà fɛn dɔ de n bɛna fɛn fili bɛ kɛ mɔgɔ la ala n ko juguya kun k'olu fila kɔnɔ sa e t'a dɔn de sa mɔgɔ tɛ fili muso ma dɛ n b'o f'i ye awɔ an k'o yɛrɛ bɛɛ to yen mais nin kelen ni nin kɛra a bɛɛ na lajɛ u ye cɛ minɛ ka taa n'a ye cɛ fatɔkɛyɔrɔ la ko baden n ko cɛ bi a ye n bila sa ne tɛ fatɔ ye a ye n bila ne tɛ fatɔ ye n ko fatɔkɛ kundugulenba dɔ kun ye fatɔ marayɔrɔ dɛ o ko n ka jɛ o y'i calmer an bɛɛ natɔ kun ye nin de fɔ n bɛna mun f'i ye ko wale bilayi bara ala ka nugu dɔ nin k'i kɔnɔ donc ne y'a faamu i ka jɔ i ka mécanicien a sen tɛgɛ de y'a tila a sen tɛgɛ de y'a tila ko cɛw wo ko bɛ yen dɛ a bɛɛ n'ala cɛ ladili kan a bɛ ɲɛ c'est ladili kan an bɛ badara minɛ badara aw de bila dɔnna a tɛ sɔn k'an bila dɔnna a tɛ sɔn a bɛ k'aw tɔɔrɔ mais c'est pas un problème i b'a dɔn mun ne ni dɔn cɛ k'a bɛ 31 su bɛ ne ni dɔn cɛ mais e ye dɔn suguya jumɛn de kɛ kira an ka baro kɛ n'an ka baro kɛ n'an ka baro ne y'a ni kirisini dɔrɔn k'a bɔ ka kirisini to ne t'a dɔn lamana cogo min na cousine fɛrɛ ka bon dɛ cousine fɛrɛ ka bon dɛ la cousine tɛ yen sa Kone here. Iya ko ba ke wele ntiga so mi ga badara fana wele o tiga so dun tuga place la. Amo ni taram. Alhamdulillah. Chamo. Oi. Tore. Anche. Nse. Amba. Nse. Sumo. Karase. Base. Nse. Alhamdulillah. Chamo. Iga mo du. Neni koba ke nyoenga, neni koba ke ma nyogon blae. Here la de, ne madala no koba ke be sia ni wati na de. Kam ne bugu wele tugu soro. Me ibi se ga nyama kam tilmantigi do so mi fata karamogo fi. Tilmantigi kata karamogo fi. Awo itemin kalama. Jongo fi. Kada kan ko ni ko ne mana mai ni ko yi sororo mina ni ma ye min keme ka kunda enga. Walla ka kai ga bo filla. Ne ma fo mo karamogo fi be ta man ne de. Nga bitain ngoni ni ku ya dane ma wallahi ka bitain tu e bi go famna he karamo ka ora kalale no de wallahi akalale no inyame ne re la yala la ye e beta don to la be etene soro dala tena mi soro dala ni iya ne be ka yala bi yugo ko be nyame ne mene bolo ye mai da wallahi faton do be sisa fato Allahu akbaru faton ni bere de be ka yala wallahi bere de ba bolo faton ye be karamo du wono wa abiga yala karamo wa mo karamo ka du ma te se ka do ma te bo faton ken be ka bere do ba bolo wallahi na yiti meleke mi men ni mi no na so re ni mi na wallahi faton mi ka te ki bari aduma ere awo o ere ko fe o ere ko kanatare ngone bo fi nga ni ma se ka mi famu doni iga aketo folo ko aketo awo men ni nyinga de iko men nyinga le kala tefli awo mabe tina karamogo do mi me barake mawi nga mabe aw bina abe jigidala ko abta karamogo fi dongo do abe do abe bo nga mi ne kabako ya ni bela
aw be don ka bɔ min kɛ ne tɛ ka fura ye aw bolo bon ne yɛrɛ nana n sigi ka miiri sa n ko i bɛ taa sɔrɔ sira wɛrɛ bɛ e ni karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ n ko o sababuya la ni n'i ye n bɛ ɲininkaliw k'i la i ka se ka n bɔ fili la n'a y'a sɔrɔ e ye karamɔgɔ balimaden de ye walima i y'a a dɔgɔmuso de ye walima a kɔrɔkɛ den dɔ walima ni min dɔ quoi. Tiɲɛ karamɔgɔ fosi tɛ ne ne bɛ taa filɛli de la ne bɛ ɲininka o e t'i sigi da la sanni tɛna kɛ kun wa. E ka sannikɛlaw tɛ wari d'e ma. Awɔ. Ne delila k'e ɲininka ko cɛmɔgɔ ko ninnu bɛ ka na muso ye ne delila k'i ɲininka. Ayi o ma kɛ. Ne bɛ taa karamɔgɔ fɛ e ka mun b'o la. Ayi e ma ne faamu sa Safɛ tiɲɛ don an ka taa karamɔgɔ fɛ an ka taa mago dilan cɛ nka jeniko kelen o kan ka basa mɔ dɛ e ka taa karamɔgɔ fɛ bi sini e ka taa sinikɛnɛ wa don ka bɔ don ka ne kɔni. O maa y'a fɛ yen ko karamɔgɔ tɛ an ka kow ɲɛɲini de a bɛ an ka kow ɲɛɲini de wa fɛnɛ karamɔgɔ ye baara k'an ye hali ne tɛ fura y'an bolo o ma fura bɛɛ bɛ se ka bɔ wa fura bɛɛ tɛ se ka bɔ dɛ fura dɔw bɛ kɛ sokɔnɔna la yen e bɛ n'i jɔ ko don ne bɛ don ne bɛ bɔ ne ka bɔ ka don an bɛ ɲɛ sira la e ka nafigi e taara nafigiya kun. Ayisa e m'a fɔ ne ma nafigiya kɛ sa. N bɛ mun f'i ɲɛna nafigiya ka ɲi muso la tɛmɛ cɛ kan dɛ e yɛrɛ yanni e ka an ta jɔrɔ i t'i yɛrɛ ta jɔrɔ i b'i ka yugu i tɛ foyi la yugu feere o i t'i ka yugu feere i t'a ɲɛɲini e bɛ n'i jɔ ko an bɛ don karamɔgɔ fɛ an bɛ bɔ karamɔgɔ fɛ. Donc yafa ne ma n ta lawuli o kama ne tun bɛ fɛ ka ko dɔ de dɔn o ni nafigiya tɛ kelen o e de y'o kow bila minɛn kelen kɔnɔ n'o tɛ ne ma nafigiya kɛ ne tun bɛ fɛ ka bɔ ko dɔ de kalama sani ne ka nkalon tigɛ mɔgɔ dɔw ye don dɔ quoi. Mɔgɔ dɔw ye cogo di e fɛ ka mun fɔ. Ayi ne ma foyi fɔ ne bɛna fɔlɔ. Ka seli ɲuman ye taga yɛrɛ de koyi n'i ka nafigiya kun. Voisine Néné. La voisine. Où est Flana? La voisine. Voilà. La cousine. La cousine. On est cousine. Aw tɛ ne cousine ya. Aw b'a fɔ ko la voisine ne b'a fɔ la cousine. Ayi a tɛ fɔ ten dɛ. Aw cɛkɔrɔbatɔ papiyew b'aw bolo ka yala aw kalannen tɛ. Nin ye bulofɛda de sa. Aw kalannen tɛ sa ni aw ko ne ma ko la voisine ne b'a fɔ ko la cousine. Monsieur jumɛn de y'o fɛ yen. Ne hakili bɔra monsieur tɔgɔ ko nka anw y'o kalan kɛ a y'a to ka commencer la voisine ayi cousine o sa aw de ye voisine ye sa la cousine. E ko an cousine ye k'an ka f'e ma ko la voisine. La voisine ne de b'a fɔ ma ko la cousine. Aw la cousine la cousine a bɛ ɲɔgɔn bolo sa mais Badara ko in na y'a lajɛ sa mais. Non anw de f'i t'inquiète. Mais Dili e fana bɛ sokɔnɔ dɛ. Ne bɛ taa n da dɔɔni walayi. I ka sokɔnɔ don ka ca dɛ. A to tama ye. Bon ça a y'a ka ɲi walayi sinon ciw baden de bɛ ne bolo walayi ci yɛrɛ bɛ ne bolo. Ɔn ne ma Badara ko in ni n'a ma bɛn ta tɔ n segin to an bɛ bɛn o dun man di ne Badara bɛ mɔgɔ bila dɔɔni. I jɔ an bɛ sɛgɛrɛ dɔ d'i ma. Ayi cɛ ayi. A bɛna sɛgɛrɛ dɔ d'i ma. C'est gratuit. Elle c'est notre cuisine. La voisine. Dieu. Ok, ni ni Badara ɲɔgɔn kunbɛn i b'a fɔ filo vara Badara bɛ boli. a bɛ boli. A bɛ boli. A kɔrɔ dɔrɔn. A ne ni Badara tɛ ɲɔgɔn bɛn bilen. O fɔ dɔrɔn. Ne ka laɲini yɛrɛ tɛ. Mais taa Badara ɲini dɔrɔn. Sisan a ka ɲi walayi. Ayi bon n'i tɛ fɛ n'a ka ɲɔgɔn ye fɛnɛ fiyewu karamɔgɔ kelen tɛ se karamɔgɔya la ne fɛnɛ ne dɔɔnin k'a la quoi. Aw tɛ sa filo. A ka ɲi ne bɛ don fɔlɔ mɛ. Sinon ne a ka ɲi ne bɛ don. I kun ka cɛ lamɛn. A ka ɲi ne bɛ don. Cɛ kun ka bulofi jumɛn de ye. a ko ten dɛ. Fura in fɔ ye ta fura in fɔ ye yanni a ka taa. Fura dɔ tun bɛ yen ko tama ni y'a kan. Tama ni y'a kan. Fura feerelaw fɛ yen a kun b'a ko 70 ko la dɔrɔn a ko 40 kɛ. Badara kun bere kɛ k'a ka tama ni y'a kan bɛɛ. Mamadi i ka kɛnɛ kɔri baasi t'i la du kɔnɔmaw an fa n'an baw alhamdulillah i ko Baya taara dɛ. Awɔ Baya taara. O fisayara Alima bɔra Mamadi ni ŋɔni cɛ man ɲi ni muso b'i ka mara kɔnɔ kana na sɔn ka to ka yaala ten i b'a fɔ ko saga ŋɔnɛ a bɛ de ka mara kɔnɔ o. A karamɔgɔ. I bɛ hinɛ kojugu de. Hinɛ ba in nafa de t'a la baasi tɛ n'i y'a ye ne tun ye wele papiye ko in na n ka musoba dɔ de bɛ yen Fadima Mayiga awɔ n ta. a kun ye n wele k'a ye papiye dɔ ci ko n ka maa ɲini maa min kalanlen don ko ka taa nɔfɛ an ka du in hasiliya ka bon ne fana y'i wele kɔri m'i tɔɔrɔ ayi ma n tɔɔrɔ. a
ma diga ciwla koni Ai. jarani Karamɔgɔ. Awɔ. Fadima Maïga. Oh. A ye papier in di. O de ye nin ye wa O de filɛ nin ye. tabarikala Ni awɔ n'i ka passeport n'i ka visa ye. o ye fɛn jumɛn I kan ka taa Iji de la. ye iji Awɔ. alhamdulillah Kalo kura le premier. alhamdulillah iji ne karamɔgɔ Awɔ karamɔgɔ. Fadima Maïga i fara kalo wɛrɛ. iji t'a la o kama subhanallah alhamdulillah Ni a barikala ye koyi ne sɛgi. segi Ni o. n bɛ nin dɔn Fɛn n na. bɛ nin dɔn n ka barika bannen dɔ ye n gosi nin na o kɔsa in na Karamɔgɔ. awɔ n bɛ nin dɔn seki tɛ wa i b'i taa bɔ bangi la wa Awɔ. n bɛ nin dɔn kosɛbɛ Karamɔgɔ. iji ta Iji t'a dɔn. o de kun bɛ ne kan wa ne sugura nin na dɛ a ka haramu ne sugura nin na nka ala ni ce Fatima Mayiga ni ce a diyara n ye Ɔ karamɔgɔ. Conseil damadɔni bɛ yen. A y'o fɔ. o fɛn ye Iji taga la. ɔ N'i bɛ taa Iji la. A tɛ taa kɛnɛya kɔ dɛ. kɛnɛya farikolo kɛnɛya ne kɔni ka kɛnɛ o n ko ne taamara ka bɔ n ka so ka na yan nin kɛnɛya bɛ tɛmɛ o kan o Karamɔgɔ. O kɛnɛya ninnu tɛ. Donc n'i bɛ taa Iji la. I bɛ taa dɔgɔtɔrɔso de la. iji t'a la o ka dɔgɔtɔrɔso wa U b'i jeli ta k'a lajɛ ni bana t'i la. ayi ne kɔni jeli bɛ taa o foyi tɛ ne la Foyi t'i la. foyi A karamɔgɔ a kun ka di ne ye n'i bɛ taa Iji la i ka taa yen u k'i layɛ ka ɲa ni fɛn t'i la. o baasi tɛ I ka dumuni kɛ a kɛcogo la. Bon et puis fɛnɛ munumunu caman b'a la. yala yala wa Yala yala b'a la. Ani kolola yɛlɛw. O de y'a to n bɛ k'an sinsin kɛnɛya yɔrɔ. kɛnɛya yɔrɔ tɛ wa o kɔni o ye hakilila tigɛ o la sa hali n taatɔ min filɛ nin ye n bɛna boli ka taa di kɛnɛya tɛ tɛmɛ o kan koyi n bɛ boli ka taa so waati dɔw tɛmɛna yan nɔ ne tun bɛ wele de ko karamɔgɔ bolo ne tun tɛ gɛn ka minɛ o ni kɛnɛya ko kɔni de ye munumunu ye kɔni a tɔ tan n bɛ bɔ yan sisan n bɛ boli daminɛ fo ka n se so A karamɔgɔ. awɔ N'o don. ne karamɔgɔ ejilama o ɲɛjugula ka di sa tabarikala Karamɔgɔ. i ni ce Awa. i ni ce ala k'i sara Karamɔgɔ i ye kuma minnu f'i ye. awɔ I b'i hakili t'o la. i ɲakili b'a la wa seki in bɛ taa joli la de Karamɔgɔ sɛgi. A bɛ dɔɔnin bɔ. tabarikala n y'a minɛ ni barika ye i ni ce ya rabi mun bɛ di ala k'an to ɲɔgɔn ye danaya ma dɔgɔyara jamana in kɔnɔ koyi sɔnna ka nin danaya ko kɛ ne ala k'i sara ni n taara ka na n bɛ n'i sama inshallah n bɛ sira ɲini Karamɔgɔ n tɛ foyi. I ye caman kɛ. a diyara n ye k'an bɛ o la aju labɛn a kɛlɛ nisɔndiya ko ye sa kulusi yɛrɛ a barikala ye koyi bɔra ka karamɔgɔ badara karamɔgɔ barika sa karamɔgɔ badara i ɲɛ bɛ entraînement ko min fɔra nin ye nin y'a latigɛtɔ ye karamɔgɔ barika sa badara an ka baro kɛ wa an ka baro kɛ sa karamɔgɔ yɛrɛ de ka baro ka di ne ye kojugu ne ka baro wa an bɛ baro kɛ o wallahi ni ne ye dɔrɔn an ka baro wallahi sport ko in tɛ n bɛna karamɔgɔ wallahi an ka baro kɛ karamɔgɔ tɛ kabako yɛrɛ den dɛ nin ye ne tile fila de ne bɛ fɔ karamɔgɔ kɔ i bɛna sɔrɔ karamɔgɔ bɔra a mana kɛ min ye karamɔgɔ bɛna ne sigilen sɔrɔ yan ne tɛ taa yɔrɔ la o ne bɛ ka jɔrɔ ni karamɔgɔ ye mɛ karamɔgɔ tɛ ka jɔrɔ n'a yɛrɛ ye bɛna ne sigilen sɔrɔ a ɲɛ yan tɛ perese nin ma a taara yala min na dɛ a bɛ n'a fɔ ne ɲɛna ni yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye mɔgɔninfin tɛ sigi tan tɔ i na ko na ko a bɔra n na sɔrɔ Sali i bɛna na boli mun de ye wallahi n ye sport de daminɛ sisan ni sport min fɔra i ye wallahi n dafiyɛ sa n dafiyɛ Sali n dafiyɛ u ko ten ko juguya ma ɲi n de juguya ma ɲi nin jugu ka juguya dabila juguya ma ɲi juguya
Yenta fi wata wa. Bo basite afle. Mena ta ejila. Abana. Nega iji taka de latkele sisa afle de. Sabu nyuma sabu jamana diela mali bragela lu. Jamana diara. Gomna te ejila ku. Ne karamogo wenzeni iji ote heren ni badi. Me jo iji fatiri. Ngom manifin karamoga te dafa figa ta ijila. Nere bina ta ijila sisa. Wallahi. We min gele amare. Konga buli ko ka sport ke mfana na to nyi buli ke kana. Ayo ka gemele. Ika bonne te ejila. Wallahi. Niyo sebe ni tanku. Karamogo Abarika. Wallahi. Manimo te bantiangono. Wallahi. Ni nere shenjole ne be fiego ne be ga joro ni me ete so karamogo. Adu fura ko fato be ga sigida la sisa. O fato imbisi ma ganson ne ma ti se karamogo ma. Ati sama. Me ga joro ni ugwana na ko jugu kila. Fui ai alni karamogo ayre ga kwala. Sali nyebe I chele ta dondi. Nyebe ne metine don. Donc ati siga foi ki. Ni klala karate la. Sali nyebe na afonne mako anbaki. Ni nelo chaki. Sali au chaki moton baro joki nino ke chawacha la dora bana. Abesa. Kana siran. Ni dale no ila. Kana siran kele twin. Nyebe anga kulusi na ta fomba la kabakudu. Memi fi kele aliga kele ke karate kala fa gom se ga kele ke karamogo. Nyebe karamogo ba fen na use maine. Ne refleka fi bonere sin. Ne sin sali. Anga karate ke metire reko koni passation ke. Kone kana mogo. Ne sin potion mai. Kana jora photo gola fui. Ne tu joro la. Wa. Ne bugo sisa ke bana be ke to. Moniti ma do ne ba ko. Karamogo be. Sino ne mai. Na wuli ga anjo flo ngaka ngarda e jigo ni. Wa. Sali. Ai nial nini. Name kabi sakeli. Ibe na ta ejila. Karamogo ni mo tara ejila kana. Ite yala blene karamogo. Yala. Karamogo ibe chancha da bla muso nofe. We sebeki. Wallahi we chen minere fe ni nere koni tara ni mashira ni nana wa. Ne bina changer ko neti dola wani nana doron na bara folo be ke femi ori muso furi kan simbo mana ko na fe. Awo. Ni ni asisa. Aki ne joyo muso hula. Koni bado la funga mirisa sali ni ne koni anu wati mna ko misisa na fula ne ka muso furu ne beta jonta ketu ansa me jonta nete ike feu ya fo awo ko ni joro la ni wala ko foto be ya foi ni monna na boila foto bien unyi nga jone agen wonde dagi iri agi ko foto be ne ka dala no ngaya ntara fo islam ala mason ni nolo cheki de kala ani baki monton baroju awai wai wa inyabala ala sajiri ni ako tota nebe ala dilla dunola doron ma doga doga ni nyana kwa odoni salib sura badala ko chebi bolo c'est-à-dire ni manga mo nan bugo ne kan mo ne ga wali kan adam ne mo shegi mo kononto mo tani abana subhanallah kana joro wallahi wallahi mo be mbola se karamogo la se karate abana fembe ko nga memi fie ko kalo kora den kangata awo ibe bloke ibe ai ikon bado eri bitani bloga na report la sa ko amita na report fem metani mai sa fait ko avion me dugo vasite ala ki nyeda alkaba amina ya rabbi ki nyeda an kutigi mamadu kisine wala sallallahu alaihi wasallam ki nyeda ai alni do ta anya buliyo ai manina mole awo mesirani awo igi jantu yere la wallahi iga chamamba bi jugula foi ni infa lelende awo mena seli awo okay mesirani awo ini che ai ya dugono ma site hera sora ne gani maganta ko ina dili depuis alaka da sommation voyage aviona bo ala sako isako ne karamogo wazen tatodo fiu flo karawete varan karawete asi somama delega voyage oi
juguya mani de juguya mani ni juguya dabila aku juguya mani juguya Est-ce que ni kan Jefloni man sa o te nyete na woni ke fe tu vois il va faire pour le chauffeur là dans fait na poste sisan voilà Floni imagine atoko mo to flen ngono ya klita la antara fioto ka concert mi nata fu ko mo te du fu ma so ngadu on fient to concert aye ko oni mo ma dikite no parce que on te yeli ga wi ko mo le mo wala bo doduna wala doduna fient to chengo cheduna sari woro che ke wa mu soro gadua ya tara c'est-à-dire stulu mo wara la bi bon dans vraiment ke guni che ay stulu de wa bo wara la dem sanu me kaleli ne mo kan tagama o ka tagama kan wala ko ke kana jo dala e baro debi dala ko maga maga ila fi to ke magara che bo wara la bi ga ke c'est-à-dire on nuguleni no ko vraiment ko che ko ale ko ni tay nuguleni ko da mi to la lala Devaro flancheni mi flancheni ko je ko me ikmulo flare de tête o ma bore ayi to mu menar la abolo na la do e chema kule chema fu ibo ko me ko ni je to kana ku ka da ku kwa ko da Christine pardonne iba ra ba ganye ku ayi nya mara ku chugo ami la jo ouais Christine chanta bla chanta hein na za yere imandi wulaina de wala on est dans les affaires à il fait baro de cada nous on peut se comprendre abargo fait baro mandini mais pourquoi est-ce que vous voyez non aw galo tigelen gilli yoro galo ko badara te dal kawle badara mi to bla kabanu angana badara so dal ay c'est-à-dire ema faire no famia badara mine antara neo otska bota sura klala mo la akla aya makla mo gomlo apana mo go kunari badara bisa akla to ko afo kama mine sun mine diu bonala abo yero fonchon yo kon taw abo yero foniri Christine ne be mun fi e ka dana doron dana ko be bara ko le kulo benena na tangolo siritige bali yero bali o ci ay ki wali ci ate daede ay ci ay dadi na ci ate dae mo fo ni ci ay ki wali mais Christine ni kun sera kan na me o fana me janye akuma da ko e akuma da here ate be mo fo ni bita ko bita ni na yin la to même pour so mais au moins on la met ame ko kiye chama de ga mon kiye ça c'est sûr vraiment dans la il va pas de la plan de pas dam na nya fi ga da plan ele a fo kan ko kan badra ketato kan badra ketato finalement yera masega lo ce qui est sûr quand même no kon malo to tara me ba me frère sur badra la sa di Christine me kita sa ne rafi laisse mon ami para ape kita flo na ngataso parce que tibira ga ko ngataso ete dosio na fio fonga nyedugu la karide aka haramu abeni yegoy flan varaina aina wa karamogo fitrida ina ibe mgo nte dasu na kuy afle nyedugu la kari nimwe ne hasiri yiride ala je billahi jugu ni mone ne o foye ngo jugu ya moy visa de passeport afle de ni nga maganta kay ne karamogo bena tama abenyana benya wagale nyana ne afoya sa billahi ni nabe mabanyi ni jamane ngono ni ran shagi du otiti wala era kame ni nga maganta ka de lati gale ko ni ne be se ka tambula dia mena min foyi hasiriya na fatala juguya na fatala be ka ne de konia ya ndu kono abe adon ka fokan ne tekele a jon fa be ko ndira do makaka tama bo karamogo fana do alma atin ali kligandre na dili kumbala ka ne do ga konte karamogo afle ka fo na somaro de la ka tamaga ngai wa afle ne karamogo be na tamaga meta afle afle fabio fle kalo kuradro ne beta fo madina wala dili afle ay niti di ema dili visa ni passeport ka meta
me ta makan tu dis ta mo papier blanc là il mana ke mo mi papier sur ko visa jamais tema jamais visa ni passeport lay to ni jamu de ka ala je ni join to koy ni join jamu di karamo dile bi kun fe koy kalo kura aka haramu ne be ta nyeda makan kan ku tigi ma wa i muso nyogo da ke koy fadima maiga aka haramu ale da wara mare kama ne be ka ta makan aha o mala e ga mo ko to dilo ti soma yo toin iji taka fleni iji taka mais dili aye karamo ko mai utara iji la kana na ma karamo ko ye ka be wasu na ka passeport ni fi Fadima maiga te dos na taka passeport na ka visa la chien abanade o fote ngwe mu fote ko basa kerfe mo ko ta don sugo yo atene don sugo nga mo bene don koy mo bene bunya billahi ijo tantore donc wasore do waso doni ani yere ira doni ting ting waso doni ani yere ira doni malangule ene nga visa soro munante yere ira doni pim pim ne nga passport soro munante yere ira doni ira doni munante ba façon non digina ni la de asiri nyama wata iji la ne fo wata asiri nyango te fani ma ga ko ga mais ne fani ma ni ba ni ko ga billahi ni da je ga na ni de bala ke fada ma delegata san fesira fe ay kala mo ne fani ya na dili am na fani ya na ko na fani chepu ko na fani ya ko ta dili na tara amna do kan be na ko ne ay ko ko ta ga do ali ta na do ke ali e kala mini fama delegata do san fesira fe abonye bana dili ba allez la go karamo ko parce que karamo ga manga on peut pas supporter wa kana kule na dala nti asika sundo ko sura kana kule na dala ili depuis ala ki fada mata makanya fonya je iya na to mo ga dimi ala to isa ko dimi ku yere fa ulle ala yo karamo ko ni ma do ga de deli suer do ni karamo ko parce que ga ta ala ga yoro mais ne ma ya ali ni dara comment ali ga ba atay ma ala te sa fatukula ala te sa kanana alikama ni alikabati kele mo alikaba nyore be bere mai beleru hiji taka waso doni karamo ijo tanto polo mai ibe ni bela te est-ce que ici la yefitri c'est le fola yoni ki tage waso yi o tema bon ite mon kalama c'est vrai an woni ama kurane kalam comme il faut mais doni mo ga fola e mo erebeta ijila e kanga yafa de deli mo fe mais ne nyaba la e gi tage waso ni mo go dogali tafe ay awama tafe aka boro jaranye ukoti bamanon koti ko mo manga ani ne ante boroke nyoni ble ne betanda kan reposer ante garan kele mo yanga yeta o tikele ne ble nini ma bodi bina do avion ngono ni no tikele ne ble et puis docteur koma konga shegi de suna kata nina ya famu ni nda sisa me sheki soro ali me se kononto maka fajiri seli fanta ani fama olete kuma nyonya yi fanta dende dugo dia yorodo ni ma sereke ako fanta dende dugo dia yorodo ni ma barake abeto oka fanta de alai no ma sereke abeto oka singala tagamalai no ma barake au fantande wow mani morde anaka pa yokolo nunu acho makola Flo tu as vu yoro yeni est-ce que karamo ka ta ni jina Allahu akbar c'est-à-dire karamogo ay wara joginin aflan nga wara joginin ta kuma ben ala ci bora erreur ba de gessa ki wasona way Flo ama foka amna ta da abna da billahi meni boaku ne te ta donné mais ne ma boaku ibaro an be hakilla itili an ga to ka reposer don problème fo on va rentrer voilà on va voir foka an jodala fo ou an doni ke dro
An ka dɔɔni. A bɛ sunɔgɔ. A bɛ. Ni sunɔgɔ tɔla yɛrɛ bɛ sɔn ka yɛlɛ yɛrɛ. Ko bɛ n kɔnɔ tɛ sunɔgɔ, ale de bɛ sunɔgɔ, an tɛ sunɔgɔ. Walayi. Alahu akbar. Siɲɛnɛ kɔnɔ. Flo, je crois que c'est bon. C'est bon? Parce que 23 Zoraire, c'est Zoraire, moi. ouais, je crois bien. Zoraire, c'est rond. Ouais. Zoraire 58. Zoraire, c'est rond. Donc on fait. Ouais.